An balimaw an ka bi alamisa don n'o bɛnna janvier kalo tile 26 ma a don kibaru fanbaw bɛna lase aw ma aw balimakɛ ni aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal o bɛ lase waati la waati min ni a y'a sɔrɔ an karamɔgɔkɛ Elhaji Jose Traoré bɛ lamɛnli la kabini Wɛnzɛndugu. Kibaruyaw bɛna lase anw fɛ Mali kɔnɔ bi, kibaruya minnu ye kibaruya bangenenw ye, wa siga tɛ anw na k'a fɔ malidenw bɛ kunnasiri min na u kunnasirilen bɛna bɔ bi. An ka jamana camancɛ dugu minnu bɛ yen i n'a fɔ Dɔngɔnɔdugu, n'o Dɔngɔnɔdugu yɛrɛw lakanalen don ni Dana Amasagu ye ko banbagaci marifatigiw taara ka taa filɛliba de kɛ, nka Dɔngɔnɔw yɛrɛw ka yɛrɛmarakulu Dana Amasagu k'u ye u jɔ u jɔyɔrɔ la. An bɛna ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a la hali ni a y'a sɔrɔ a ma banata cayara kosɛbɛ. An balimaw, Bamakɔ kaw fɔlɔ la ka seliyɔrɔ minnu lakodɔn hali ni a y'a sɔrɔ Bamakɔ seliyɔrɔ fɔlɔw tɛ, misirikɔrɔni o kɔnna Bamakɔ misiriba ɲɛ, misiriba min bɛ Bamakɔ rayida la ka ɲɛsin an ka wasadenw yɔrɔw tɔgɔla bon kɛrɛnkɛrɛnnen min sinsinna anw fɛ Mali kɔnɔ kabini bɛɛ y'a jujɔn na, an k'o ma ko Assemblée nationale, a bɛ o selekɛla ye. O Bamakɔ misiriba in ko a kuma cayara tuguni, u tun ye kuma fɔlɔ min fɔ ko maa dɔ de bɛ ka misiriba ɲɛgɛn jɔ. O baaraw jɔlen an ka jamana faamaw ka wulikajɔ kɔfɛ ko mankan wɛrɛ de bɛ Bamakɔ misiriba la min n'o tɛ kelen ye. U fana bɔra ka ɲɛfɔli kɛ misiriba yɛrɛ a selibaw ani a sigilen bɛ yɔrɔ min na Bamakɔ yan, a terilakaw bɔra ka ɲɛfɔli kɛ. Aw bɛna o ɲɛfɔliw mɛn do kibaru kɛnɛ kan bi. Balimaw, Mali sɔrdasi minnu bina Aguelhok kɔnɔ aw b'o joona, a bɛ ɲini kana waatinin bɔ bi ni olu fali min kɛra banbagaci marifatigiw fɛ maa 100 na kunkanfɛn. Jamana faamaw kɔni ye nin kɛ ladala ko ye ka tasibila kɛ u somaw ma, nka kabini dɔgɔfurancɛ in bɛ jujɔn waati min na ko kulu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ, kulu min ni a ka wulikajɔ n'a ka dabali ni fɛɛrɛw bɛ tigɛ kuma bɛɛ jamanaden hitajiyatɔw ka hakɛw ka se ka matarafa. An k'o de ma ko Fisi Mali. Ninnu tun ye kɛnɛba de sigi ka kuranɛkalanw kɛ an ka sɔrdasiw ye minnu fatura, dɛmɛw caman dira u ka kɔlɛw ma kununko do kibaru kɛnɛ kan. An tun ye ɲɛfɔli k'a la, nka an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ nin kɛnɛ kan o ye Jaba Jose Traoré de ye. Ale ye seereyaw sɔrɔ, seereya minnu ni seereya balolenw don. An bɛna o lasa aw ma bi kibaruyaw kɛnɛ kan. Nin de ye aw ka bi kibaruya fanbaw ye ka fara kibaruyaw caman kan minnu bɛna lase aw ma kabini aw sigiyɔrɔ la aw balimakɛ n'aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal fɛ. Ni fɛn bɛ aw bolo bi o ye basigi ni muɲu ye ani hakililatigɛ ka kibaruya jɛlen makɔnɔ. Nin ye aw ka do kibaru wala dayɛlɛlen ye. An balimaw, duniya tɔnsoba ka bolofara min ɲɛsilen don kɛnɛya sinsili ma an ka jamana kɔnɔ n'a bilala ka na u yɛrɛw ka ci kɛrɛnkɛrɛnnen na, u y'a jira k'a fɔ Organisation mondiale de la santé OMS ko cakɛla dɔ de soɲana Mali kɔnɔ banbagaci marifatigi dɔw fɛ minnu ma lakodɔn wa hali minnu ma sidɔn, ko a tun bɛ ka bɔ a ka baarayɔrɔ de la waati min na sɛgɛlafiɲɛbɔ sera, ko a bɛ taa ka taa yɛrɛ lafiya. Ko waati kɔnɔna de la u y'a soɲani min kɛ k'u taara n'a ye yɔrɔ la hali sini maa kɔni t'a dɔn a bɛ yɔrɔ kelen min na. Ni lasera directeur régional de la santé yɛrɛ ka laseliw la k'u kɔni ye kibaruya di jamana ɲɛmɔgɔw ma, wa kibaruya in kan ka se yɔrɔ yɔrɔ u ye kibaruya in se. Hali jamana ka cɛsigi kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen bɛ Menaka n'an ko ma ko gouverneur, kibaruya laser'o ma ani direction nationale de la santé. Ninnu bɛɛ lajɛlen ladɔnniyara k'u baara ɲɔgɔn de soɲana min tun bɛ baara la Mali kɔnɔ duniya tɔnsoba ka kɛnɛya bolofara ka sira la. O soɲani min kɛra nin kibaruya in daŋɛnɛmayara Mustafa Sisogo de fɛ ko a bɛ ɲini ka na tile damadɔ bɔ bi kɛnɛya tigilamaw ka kulu min n'an k'a ma ko Médecins Sans Frontières baarakɛla dɔ tun bɛ hali n'a y'a sɔrɔ maliden don k'o fana suɲana Gawo kɔnɔ banbagaci marifatigiw fɛ minnu ma lakodɔn. A tun bɛ donna waati min na dugu kɔnɔ. Nin kɛra desanburu kalo tile 18 tɛmɛnen k'o fana soɲana, k'olu baaraɲɔgɔn min fana soɲana nin yɔrɔ kofɔlen in na ko wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛw kan ka tigɛ bi walasa min ma suɲalen ninnu ka se ka bila. U y'a jira k'a fɔ kabini san 2000 ni san 12 maa minnu hakili b'a la ko suɲani wale de talen bɛ ka se jamana wɛrɛ sigibaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ taa jamana kɔrɔnyanfan fɛ. Ninnu soɲakun tɛ dɔwɛrɛ ye. Organisation mondiale de la santé maaw y'a jira k'a fɔ laɲini foyi t'u la, nafolo o na se ka sɔrɔ cogo min na ka se ka nin maa ninnu tɔnɔma da. U soɲakun de y'o ye, nka n'a fɔra u soɲana fɔ ka se bi ma, u soɲana ka taa yɔrɔ min na olu t'a jɔna ko yala n'i y'a mɛn i bɛ fɛn di
o k'a sɔrɔ i b'i ka maa yɔrɔ dɔn kɛ a mana tigɛ da o da la kunnafondila y'a jira k'a fɔ a bɛ tila ka segin ka na ɲɛfɔli kɛ nin na. An balimaw aw b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana hali ni a y'a sɔrɔ kalata waati ma se nka ne ma da la k'a fɔ ɲinan bɛ fori ko malidenw tɛna wele ka taa kalata la. O kalata in a tɛ taa kulu min ka wuli kajɔ ni cɛsiri ni labɛnw kɔ walasa kalata ka se ka kɛ kalata jɛlen ye. An ko kulu de ma ko autorité indépendante de gestion des élections EJ ko bilali kuma min fɔra sen kan n'aw hakili b'a la ko halisa an bɛ don min na i n'a fɔ bi EJ ma kɛrɛnkɛrɛnnen minnu tun kan ka taa an ka jamana dugubaw kɔnɔ k'olu ka taali halisa olu ma se k'u sen sɔrɔ. Ko n'i ye ninnu ka taali lajɛ sariya gafew de y'a fɔ i n'a fɔ loi sur la réorganisation territoriale ko ninnu sigira sen kan anw fɛ Mali kɔnɔ kabini janvier kalo tile 10 tɛmɛnen an ka jamana kuntigi colonel Asimi Goita fɛ u ka tɔndenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɔnden jolen minnu kan ka nin baara in kɛ EJ kɔnɔ ninnu bilalen min kɛra baara la ko halisa an bɛ don min na i n'a fɔ bi ninnu ma se ka foyi kɛ ɲɛtaga la min b'a jira k'a fɔ an ka jamana bɛna kalata ɲuman kɛ. A kɔni mana tigɛ da o da la kunnafoni fasirili bondaso min n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon o fasiriliba Denba Konte ko ale bɛ tila ka na ɲɛfɔli kɛ nin baara in na ko a bɛ min kɔni ɲini jamana ɲɛmaaw n'a y'a sɔrɔ kalata bɛ kɛ ko kalata waleya siraw o ka se ka taa ba la walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ a la. Balimaw kulu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni fangaɲini kulu do n'a fɔra aw caman bɛna bɔ a joona. An k'o de ma ko Ligue démocratique pour le changement LCD a ɲɛmɔgɔba o ye général Musa Singo Kulibali de ye. O général Musa Singo Kulibali maa minnu t'a dɔn Mali kɔnɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kabini Ibrahim Boubacar Keita tun y'i kanbɔ fanga nɔfɛ san 2013 o waati ni Musa Singo Kulibali de tun ye an ka jamana minisiri min ka baara tun ɲɛsilen don jamana dugukolo fɛnsɛli ani an ka kalata sɛbɛnfuraw ɲɛnabɔli cakɛ bondaso n'an k'o ma ko ministre de l'administration territoriale. San 2023 waati jaabi minnu bɔra kalata la waati min na jaabi kunfɔlɔw bɔra ko a kɛra mankanba de ye. Ibrahim Boubacar Keita hali ni a y'a sɔrɔ malidenw caman tun bɔra ka taa kalata ye nka minisiri bondaso min sigilen bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ ka se ka jatew kɛ sebayaw yɛrɛw bɛ se ka di cogo min na fangaɲininaw ma ko Musa Singo Kulibali de tun ye kuma fɔ a waati min ye fangaɲinikulu maaw tɔɔrɔ kosɛbɛ ko a y'a jira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ye se sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw ye tilala k'a jira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita kɔni tɛna fanga mara ka da kalata tako fɔlɔ baaraw dɔrɔn kan ko fo tako filanan ka bɔ a la kabini nin waati de san 2013 o bɛ ɲini kana se san 10 bɔ bi ko malidenw tun ye a jira k'a fɔ Musa Singo Kulibali ye maa min waati o waati ko a bɛ hami de fanga min bɛ jamana kɔnɔ o fanga ka k'a teri ye a ka se ka a dufa kɔnɔ nafolow sɔrɔ olu bolo. O Musa Singo Kulibali min dabalibanko i n'a fɔ ngalonmayira o kuma min fɔra maliden dɔw fɛ ko a ye Ibrahim Boubacar Keita dɛmɛli min kɛ hali ni a y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita tun ye malidenw ni dungɔma ye ko o Musa Singo Kulibali ni jamanadenw ka danaya man kan. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin bɛɛ de kɔfɛ o Musa Singo Kulibali de nana Ibrahim Boubacar Keita ka taali ɲini ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔbaya la. A waati u yɛrɛw tun ye muruti farida waati min na o wulikajɔw kɛra a y'a ɲini politikimaw fɛ ko Ibrahim Boubacar Keita sera ta ye ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔya la min bɛ tali kɛ a yɛrɛ ka baara bila la n'an ko min ma ko démission ko ni a y'a sɔrɔ maa fɔlɔ ye nin jamanakuntigi kɔrɔ in ka taali ɲini Mali kɔnɔ ko a fɔbaga fɔlɔ kɛra Musa Singo Kulibali de ye. Malidenw yala hakilijigi bolo ma Musa Singo Kulibali tun ye kuma min fɔ ka kɛ ni Ibrahim Boubacar Keita ka baara bila ye an t'o kɔrɔfɔw lamɛn wa. Jɔn ye faso janfa, jɔn ye faso feere, jɔn ye jamana ci, jɔn ye jamana nafolo bɛɛ suɲɛ, a kelen tɛ a n'a nɔfɛmɔgɔw de don. N bɛ segin a kan ni n ko IBK a b'a fɔ ko démission. IBK an tɛ fɛn fila ɲini an b'o kelen dɔrɔn de ɲini. An jigi tɛ IBK kan, an jigi tɛ a nɔfɛmɔgɔw kan, an bɛ fɛn kelen min kɔ o ye changement de ye et tout de suite et maintenant. Jɔn ye faso janfa, jɔn ye faso feere, jɔn ye jamana ci,
jɔn ye jamana nafolo bɛɛ suɲɛ a kelen tɛ a n'a nɔfɛmɔgɔw de don n bɛ segin a kan ni n ko IBK a b'a fɔ ko démission IBK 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 an tɛ fɛn fila ɲini an b'o kelen dɔrɔn de ɲini an jigi tɛ IBK kan an jigi tɛ a nɔfɛmɔgɔw kan an bɛ fɛn kelen min kɔ o ye changement de ye et tout de suite et maintenant. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin ye hakili jiginde ye waati min na an ka jamana fanga sinaw tun bɔra ka kɛɲɛ ni sɔrdasiw fali wale minnu tun bɛ sen na hali jamana yɛrɛ maracogo tɔnjɛkulu minnu bɔra ka taama bamakɔ bɔlɔnkɔnɔnaw na o tɔnjɛkulu ɲɛma dɔ tun ye musa singo kulibali ye o musa singo kulibali de nana a yɛrɛ ka fanga ɲini tɔn dila o tɔn in de dilalen ko a nani kan bɔ fanga nɔfɛ jamanakuntigi kalata min kɛra ko a tun bɛ cɛbaw la a ka fanga ɲini kulu de welela ko Ligue démocratique pour le changement LCD ko ninnu tun ye u ka san 5 baaraw de dangɛnɛmaya an ka jamana kɔnɔ nin dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ o kɛnɛ kan LCD fanga ɲini kulu k'olu ka lajɛ kɛnɛ kan u ka tɔndenw fo ka se Général Musa Singo Kulibali ko ninnu ye lajɛba de kɛ juma tɛmɛnen juma min bɛnna janvier kalo tile 20 san 2023 a kɛra u yɛrɛw jabala la falajɛ sigida 6nan na ko maa caman de tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ u yɛrɛw ka kulu ɲɛmɔgɔba Général Musa Singo Kulibali ale mun ye Ligue démocratique pour le changement ɲɛmɔgɔba ye min ye Gawusu Tangara o ye u yɛrɛw ka dangan fɔlɔ ye ani professeur Adama Diallo ale y'u ka sɛbɛnfurakow ɲɛnabɔba ye min ye Lamine Traoré u ka kulu ni parti politique tɔnw yɛrɛw ka baara bolodali kisaw o ɲɛmɔgɔbaya b'ale bolo professeur Lassana Kanté ale ye kulu ɲɛmɔgɔ ye kulu min n'a sigira ka kɛɲɛ ni Général Musa Singo Kulibali yɛrɛ mankutu ye baara minnu bɛna kɛ u fɛ san 2024 an ko kulu de ma Coupe de l'Espoir Singo 2024 ko Lassana Kanté ye o kulu ɲɛma ye Mahaman Babi malidenw caman bɛ ni Mahaman Babi in dɔn Ibrahim Boubacar Keita ka ministre min tun ka baara ɲɛsilen don denmisɛnw ka baarako ani bololabaaraw yakubayali an ka jamana kɔnɔ o ministre kofɔlen tun don Mali kɔnɔ ko ale tun bɛ kɛnɛ kan hali Maliki Kulibali jo sariya ani kiri matarafabaw yɛrɛw ka ministre kɔrɔ don wa Maliki Kulibali fana ye journaldonba ye an ka jamana kɔnɔ an balimaw kunnafoni di sɛbɛn y'a jira k'a fɔ parti politique tɔnw caman de tun bɛ kɛnɛ kan dɔw yɛrɛw y'u ka cidenw bila ka na nin ko in sidɔn ko kuma in bɛɛ de jujɔ na ni professeur Adama Diallo ka lasew ye k'a y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛw ka kulu hakilina min b'u la o tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn ani ɲɔgɔnminɛ ka kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛɛ y'a kuma min bɛ fɔ anw fɛ Mali kɔnɔ n'o jujɔna kabini san 1991 o ka se ka kɛ lawaleya fɛn ye Mali kɔnɔ wa ko olu yɛrɛw ye nin kɛnɛ in sigili min kɛ hali u sen donni min kɛra nin ko in na ko bɛɛ de sɔrɔla Général Musa Singo Kulibali faso kanu min b'a la o sabula ko fo maaw k'a dɔn k'a fɔ fanga minnu bɛ yen ni o fangaw bɛ ta an ka jamana bɛɛ y'a yɛrɛ ka laɲiniw na ko fangaw tɛ fanga ye fanga min tuma dɔ la ni baya baaraw ma kɛ ka ɲɛ ko bɛ kɛ fanga ye fanga min bɛ to jamanadenw kunna ni fanga marabaw ye an ka sariya sunba sɔsɔ ko a ka kan jamanadenw ka wuli bɛnkan min b'u ni fanga marabaw cɛ o bɛnkan baaraw ka jɔ ni jamana foroba sɔrɔ jugujuguyara hali an ka jamanadenw yɛrɛw ka laɲiniw ma se ka kɛ marabaw fɛ ko olu ka baaraw jɔli ko bɛ tali kɛ bɛɛ de la ko o de ye olu yɛrɛw hakilina ye jamana maracogo la professeur Adama Diallo min ni ale yɛrɛ ye Ligue démocratique pour le changement secrétaire général ye ko olu dalen don a la wa olu danganiyalen don a la k'a fɔ don nataw la hali a tɛmɛ bilen an ka jamana kɔnɔna na yɛlɛma min fɔra wa yɛlɛma min ɲinina malidenw fɛ ko yɛlɛma bɛna sɔrɔ hali a tɛmɛ k'u b'a ɲini u ka tɔndenw fɛ Mali dugumisɛn ni dugubaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ka labɛn sabati jamana jɔli ani jamana yɛrɛ ka hakɛw bɛ se ka matarafa cogo min na malidenw fɛ o baaraw bɛna daminɛ olu fɛ ko nin donni kelen tile ma n'o ye fangaɲinikulu Ligue démocratique pour le changement ye k'u ka kumaw bolila fɛn 5 ɲɔgɔn kan i n'a fɔ jamana lakanako marako sɔrɔko ani jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga siraw n'an ko ma ko développement social ani an ka jamana marabolo kɛrɛnkɛrɛnnen min sigila Mali ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli kama olu ka cidenw n'an ko ma ko les diplomates olu kun kan ko kisaw bɛɛ de fɔra nin kɛnɛ kan ko kuma nana di Musa Singo yɛrɛ ma yɔrɔ min na ko a da sera a ka tɔndenw ka wuli ka jɔ min ni ŋaniya wɛrɛ t'u kɔnɔ
ka se k'ale Musa Singo suganti ka k'u ɲɛ jɔyɔrɔ ye Mali kɔnɔ ko nin kuma in de fɔra u ka san 5 ɲɛnajɛ kɛnɛ kan u yɛrɛw ka tɔn bilali sen kan o san 5 ɲɛnajɛ kɛnɛ kan k'a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen de lase parti politique tɔnw ma minnu tun bɛ kɛnɛ kan ani tɔnjɛkulu association politikiw minnu ka laɲini n'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ye Mali ko ye ko ni mɔgɔ min tɛ olu ŋaniya dɔn ŋaniya wɛrɛ t'u kɔnɔ malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na Musa Singo Kulibali y'a jira k'a fɔ a bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ka tɔnden musomaw ani cɛmaw minnu bɛ Mali kɔnɔ wa hali minnu bɛ jamana wɛrɛw la k'u ye cɛsiri min kɛ u ye wulikajɔ min kɛ wa bonya min b'u yɔrɔ la ka ɲɛsin bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ min ju jɔna kabini san 1991 n'o kɛra sabu ye ka fangaɲinikulu caya an ka jamana kɔnɔ an k'o de ma ko l'instauration du multipartisme au Mali. Général Musa Singo Kulibali kɔni y'a jira k'a fɔ jamana mara ko a tɛ taa ni bɛɛ y'a matarafali tɛ o min ye malidenw bɛɛ bɛnkan ye nka ko kuma min kan ka fɔ bi fangaɲininaw ye o ye k'a jira u la k'a fɔ bɛɛ y'a ye tiɲɛ ye nka ni bɛɛ y'a taabolo kɛra sabu ye ka fanga ta o fanga tali baara minnu bɛ kɛ i fɛ ni m'a kɛ jamanadenw ta ye ko jamanadenw b'u ka fanga paron ka b'i bolo k'a bɛ waati bɔ bi ni maaw ka kɔlɔsili bɛ boli a kan ko maa o maa bɛ yen n'o ye jamana ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ko a hakili la k'a fɔ ale ye malidenw san de Mali ye ale ka dufa kɔnɔ fɛn de ye k'o banna Mali kɔnɔ wa min ye an ka jamana furancɛ fanga ɲɛmaaw donnatɛmɛ fanga ni waatilatɛmɛ fanga maaw bɛ lɔbɛ min na kalo nataw la n'an ko a ma ko référendum Ligue démocratique pour le changement ɲɛmɔgɔba Musa Singo Kulibali a kɔni y'a jira k'a fɔ n'i y'a da ale ma an ka jamanaden minnu bɛna ɲininka u hakilina la ka kɛɲɛ ni sariya kura minnu bɛ ta la an ka jamana kɔnɔ ko n'i ye Mali dugubaw ni dugumisɛnw lajɛ bi lakana kɔni lakanabaliya warali min kɛra ko ale b'a ɲini furancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ ni référendum kuma min fɔra ko ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bila waati wɛrɛ la k'a ye nin ɲɛfɔli min kɛ k'a ye lasew kɛ ni jamana kanu de ye a ka tɔndenw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ olu danganiyalen don a la k'a fɔ Musa Singo kɔni tɛ kuma fɔ kuma min bɛ se ka jamanadenw fara ka jamana lagosi nka ko waati min na Musa Singo bɛ kuma bila k'a ye kuma min fɔ kosɛbɛ o ye malidenw ka ɲɔgɔnminɛ de ye ko malidenw kana fara o kuma de fɔra Musa Singo fɛ nin kɛnɛ kan malidenw ko wa ko kɛnɛ min tun sigira ni Musa Singo ye nin kuma ninnu fɔ o kɛra u yɛrɛw ka fangaɲinikulu n'o ye Ligue démocratique pour le changement ka san 5 ɲɛnajɛ ye walasa aw ka se ka ɲɛdɔnni k'a la jamanadenw an ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan olu ye seereyaw sɔrɔ ka bɔ Ligue démocratique pour le changement maaw ka nin lase ninnu na walasa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ka se ka ɲɛdɔnni k'a la u yɛrɛw ka fangaɲinikulu a ɲɛmɔgɔba fɔlɔ n'an ko ma ko premier vice président o tɛ maa wɛrɛ ye o ye Gawusu Tangara de ye a ɲininkali min kɛra kunnafonidilaw fɛ u ye nin kɛnɛ in sigi kun min na a ye ɲɛfɔli k'a la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Gawusu Tangara ka kɔrɔfɔw lamɛn. An ka 5e anniversaire de fête bi an ye maliyɛn bɛɛ ye kɛnɛ kan maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ani maliyɛn minnu bɛ Mali kɔ kan dɔw wulila ka b'u sigiyɔrɔ la ka na an sɛgɛrɛ ani parti ɲɛmɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ kan ani association ɲɛmɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ kan donc vraiment an sewara vraiment a diyara an ye kosɛbɛ ɲɛnajɛ in kɔni an y'a kɛ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ journaliste minnu yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan a kɛra ORTM ye a mana kɛ journaliste fɛn fɛn vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo parce que welekan mun b'an da o ye de an ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw mago bɛ bi bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan komi an ka président yɛrɛ y'a laɲini cogoya min na a y'a fɔ ko mɔgɔ kelen tɛ se ka Mali ni jɔ fo an bɛɛ de ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ an bɛ mun ɲini an b'o sɔrɔ donc kuma min b'an da o y'o de ye k'a fɔ maliyɛnw ye u bɛɛ ka na an ka fara ɲɔgɔn kan ka général Musa Singo Kulibali dɛmɛ a bɛ baara mun na parce que a ye a yɛrɛ jɛ a fɛnbaw de la a démissionnera ka bɔ a ka baara la depuis a démissionnera kumakan kelen dɔrɔn de b'a da Mali ko a banna o dɔrɔn de b'a da donc Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo di o kuma de b'a da wa an b'a dɔn fana mɔgɔ mun don a ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ ni an ye misaliya ta olu kan ani a ye kariya mun b'a la ka jɛ a yɛrɛ ka sɔrɔw kɔ an b'a dɔn ni ale ye fanga sɔrɔ an b'a jigiya k'a fɔ maliyɛnw bɛ mun ɲini lafiya la maliyɛnw b'o sɔrɔ parce que a ko fo maliyɛnw ka kɛnɛya sɔrɔ maliyɛnw ka sécurité sɔrɔ maliyɛnw ka se ka kalan ɲuman sɔrɔ Mali kɔnɔna na yan nɔ et puis an ka faamu na fana o bɛ se ka sɔrɔ a moyen bɛɛ b'an bolo donc an mago bɛ mun na dɔrɔn yurugu-yurugu minnu bɛ yen ani marajugu minnu bɛ yen dɔ ka b'olu la injustice ka dabila mun ni mun ka kan o ka bila o place la donc an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo
ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ vraiment an sewara mɔgɔ fɛn fɛn nana vraiment a bɛɛ ni cɛ ani baraji donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ bonne fête à tout le monde n'Ala sɔnna san wɛrɛ ɲankuma k'a sɔrɔ Mali bɛ lafiya kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ jamana yɛrɛ fɛnɛ ye a bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ Ala ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen maliden bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka balo lafiya kɔnɔna na i sigiyɔrɔ la. An balimaw nin tun ye Gawusu Tangara ye nin bɛɛ de kɔfɛ an ka ɲininkali nana se Musa Sangare fana ma ale sigilen bɛ Kucala u yɛrɛw ka kulu Ligue démocratique pour le changement ka lasigiden do ale fana tun bɛ nin kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli kɛ Musa Sangare ka lasew filɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw. Musa Sangare ka bɔ Kucala ne parti LDC coordinateur ye Ligue démocratique pour le changement de général Musa Senko Kulibali. Ok, o tɛ baasi ye an ye fête in labɛn fête in kun tɛ dɔwɛrɛ ye parti ka san yɛlɛma don a ka san 5 yɛlɛma n'an b'a fɔ ma ko anniversaire nanzarakan na donc parti ka 5e anniversaire de kun bɛ yen donc komi an y'a ye san o san 20 janvier la Bamakokaw bɛ an invité Mali coordinateur bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako LDC tɔgɔ la bon ɲinan anw yɛrɛ nana ye Kucala yan an ka siège kɔnɔ an ka bureau régional min bɛ yen an fana y'a décidé k'a fɔ vraiment est-ce que an fana tɛ se ka nin fête ɲɔgɔnna kɛ pour que an n'an ka dugu 96 in an bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kalama cogoya min na ani an ka musotɔ minnu bɛ Kucala quartier kɔnɔna na an bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kalama cogoya min na o logum de y'an bila an ka se ka anniversaire in fêter Kucala yan message min tun bɛ an bolo ka passer parce que bɛɛ ɲɛ bɛ jamana taabolo la bi donc LDC yɛrɛ kunba sigilen don minnu kan an y'o de ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye pour que u bɛ se ka dɔɔni faamuya cogoya min na ani bɛɛ b'a dɔn général bɛ sɛgɛn mun na Musa Senko bɛ sɛgɛn mun na bi an yɛrɛ de b'a dɔn donc parti kuntilenna yɛrɛ fɔlɔ o ye sɛnɛ ye fɔlɔ sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogoya min na ani sécurité bɛ se ka ɲɛ mɔgɔw bɛ lafiya parce que n'i y'a mɛn i bɛ taa sɛnɛ yɛrɛ kɛ o b'a sɔrɔ i lafiyalen don fɔlɔ donc an bɛ fɛ an ka kɛlɛ dɔ ye o ye ani yuruguyurugu an bɛ se ka yuruguyurugu ban cogoya min na mɔgɔ kelen ka mɔgɔ ba yɛrɛ ka yɔrɔ dun o bɛ se ka dabila cogoya min na o ye général ka kɛlɛ dɔ ye o ye LDC ka pied dɔ ye o y'a sen dɔ ye ani an ka maliyɛn minnu bɛ jamana kɔfɛ extérieur la olu bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na vraiment u bɛ se ka dɔn don nataw la u bɛ extérieur la a bɛ k'i n'a fɔ u bɛ Mali kɔnɔ an bɛ se k'olu dɛmɛ cogoya min na musow ka projets monter ka di musow ma musow bɛ se ka dɔrɔmɛ 1 ni 2 sɔrɔ u yɛrɛ cogoya min na ka sɔrɔ u mako ma jɔ mɔgɔ la donc o ye LDC ka kuntilenna dɔ ye ani jeunesse minnu bɛ baara la min ka kan i ni baara mun ka kan i optera min kama min kan ka d'i ma donc o ye LDC ka kɛlɛ dɔ ye éducation fɛnɛ bɛɛ b'a dɔn jamana in kalanko bɛ cogoya min na bi donc LDC ka kuntilenna ba dɔ ye o fɛnɛ ye jamana in kalanko bɛ se ka ban o solution bɛ général Musa Senko bolo bi kumakan laban min bɛ ne bolo vraiment n bɛ aw média mɔgɔw fo fɔlɔ parce que n'i y'a mɔ jɔni kunna i b'a fɔ sababu ɲuman n'i y'a ye mɔgɔw bɛ an ye yɔrɔ janw na a sababu bɔra aw la n bɛ aw fo aw ka cɛsiri la n'o bɔra yen an ka autorité minnu nana ka daminɛ maires ni partis politiques ni ONG ni association représentants la n b'u bɛɛ lajɛlen fo n'o bɔra yen n bɛ an ka commune dugu minnu nana dugu 96 in a mɔgɔ représentant bɛɛ nana n b'a bɛɛ lajɛlen fo an ka muso minnu fana bɛ quartier kɔnɔ an ka association an b'a musotɔnw bɛɛ lajɛlen fo vraiment jama fɛn fɛn nana ka bɔ yɔrɔ gɛrɛ la ka na Bamako délégation Sikaso délégation Fana délégation n b'a bɛɛ lajɛlen fo Ala ka doniw bɛɛ ɲuman ye. An balimaw i n'a fɔ aw b'a jɔna cogo min na an ka jamana sɔrdasiw tun ye wulikajɔ min kɛ a bɛ ɲini ka na waatinin bɔ an ka jamana lakana sira fɛ o wulikajɔ in kɛra sabu ye Mali sɔrdasiw caman de bɔnɛna u nin na a kɛra an ka jamana dugu min kɔnɔ an k'o ma ko Aguelhok mɔgɔ caman bɔra nin ko in joona kabini o don fo ka se bi ma an ka jamana marabolo ɲɛmaaw kɔni ma ɲina ni sɔrdasiw kɔ u ma ɲina u ka denbayaw kɔ a kɛra hali tɔnjɛkulu ye tɔnjɛkulu minnu sigilen don an ka jamana marabolo ɲɛmaaw yɛrɛw jugɔrɔma tintili la i n'a fɔ Fizi Mali kununko do kibaru kɛnɛ kan an tun ye ɲɛfɔli k'a la nka u tun ye barosigi min kɛ n'o kɛra tasibila barosigi ye a kɛra hakililajigi ye an ka sɔrdasiw la hali u ka denbayaw jamanadenw kɔni ye wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛw tigɛ ka se ka nin man taɲalen ninnu ka denbayaw k'u kɔlasago a kɛra balow ye o wa nin kɛnɛ in tun ye waleɲumandɔn kɛnɛ de san o san ni nin waati sera kɛnɛ in kɔni bɛ jujɔn hali ni a y'a sɔrɔ a baara in bɛ jujɔn waati min na
an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ka se jamana maa caman ma olu tun bɛ kɛnɛ kan. Hali n'a y'a sɔrɔ kunungo an ye Clément Danbele ka lasew lase cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɔra o joona ninnu ka tasibila kɛnɛ min sigira ka se k'an ka sɔrdasiw ka denbayaw ɲɛji cɛ. Nin ye malidenya dɔ ye, nin y'an ka jamana taabolo ye, nin ye maliyɛn jamu de ye. N'a fɔra maliden ye ɲɔgɔn kanu de, maliden ye ɲɔgɔn minɛ de. Fusi Mali maaw u ye baara min kɛ u y'a k'u yɛrɛ ye. An ka jamanadenw, an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ kɛnɛ kan o ye Jaba Jose Traoré de ye. Ale ye seereyaw sɔrɔ, cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an k'o seereya lamɛn ka kɛɲɛ ni an ka sɔrdasiw yɛrɛw somaw ɲɛji cɛli kɛnɛ ye. Ka foli kɛ fɛn o fɛn bɔra yɔrɔ jan yɔrɔ surun ka nin kɛnɛ sɔrɔ bi. An bɛ Ala barikada. An bɛ kɛnɛ min kan hakililajigi kɛnɛ don. An bɛ kɛnɛ min kan k'a yira k'a fɔ min kɛra kunu an bɛ min bi o kɛnɛ de don. Aw bɛɛ hakili b'a la k'a fɔ 2012 le 18 janvier janfa dɔ y'an ka armée nationale sɔrɔ terrain kan a Golok ka daminɛ le 18 ka na bila fo le 25 na. Baara min kɛra maliden kelen kelenna bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ dusukun kamina nin don min y'an ka finitigilakaw sɔrɔ n'u ye armée nationale ye. C'est vrai kɛlɛ kɔnɔ jugu bɛ se ka se sɔrɔ mais sariyaw de bɛ yen minnu dan tigɛlen don. N'i ye se sɔrɔ ka ban sariya b'a wajibiya i ka ye se sɔrɔ mɔgɔ min na i kana s'a ma bilen. Mais ninnu y'an ka finitigilakaw k'u da k'u sara da i b'a fɔ sagaw k'u kantigɛ o ye violation la convention de Genève. O kɔnɔna la anw y'a ye anw ye maliyɛnw ye minnu ko armée ka baara ka ɲɛ ka jamanadenw lakana ka jamana dugukolo kɛ jamanadenw ta ye fo o sinsinbere ka kɛ jamanadenw yɛrɛw ye ka armée dɛmɛ o baara la so ani kungo. Depuis o don ni front sigira n'a bɛ fɔ a ma Fizi Mali, front uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali, Fizi Mali. K'a fɔ an k'an ka finitigilakaw kɔkɔrɔma don min kɛra plus jamais au Mali a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ bilen. An b'o de dɔn. Depuis o don an ye kɛlɛ daminɛ ka na bila fo yɛlɛma kɛlen wagati laban in na jamanadenw ye wulikajɔ dɔw kɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana yɛrɛ sigikan o de ye jamanadenw ka dɛmɛ fɔlɔ laɲini ye. O wulila ka fara ɲɔgɔn kan kulu dɔ kɔnɔna tun bɛ fɔ a ma M5 RFP k'a ɲini jamana bɛ taabolo min kan jamanadenw ma nin taabolo choisi 92 jamanadenw ma nin taabolo choisi an ka indépendance ta wagati a bɛ wajibiya jamanaden kelen kelenna bɛɛ kan i k'i ka fasodenya ka tiimɛ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ M5 RFP la an wulila ka fara ɲɔgɔn kan cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ maliyɛn diaspora ka o taasiraw bɔ an da la. Taasira minnu bɔra an dara jamanadenw de y'a laɲini a tun bɛ wajibiya olu jamanaden kelenw de kan déjà o y'a laɲini an bɛɛ ka an fangaw kɛ kelen sira kura minnu taara k'u dɛmɛ o de fɔra o. Ala y'a kɛ an y'a daminɛ kalo 9 bɔɲɔgɔnko jamanadenw y'a faamu k'a fɔ taabolo min tun ɲinina halisa an bɛ ka sɔmi k'a fɔ taasiraw a ma se ka lakilen kosɛbɛ. A ma lakilen. Ala y'a kɛ a bɛ fɔ min ma ko rectification armée wulila k'a fɔ a ti ɲɛ an bɛ baara o baara kɛ an b'an kali de jamana ye k'an kali jamanadenw ye an bɛ jamanadenw ka baara de la. O ye yɛlɛma don kow la yɛlɛma donlen kow la a fɔra o kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamanadenw aw de bɔra su tile san kɔrɔ k'a laɲini sira ɲɛnamaw ka sɔrɔ o kuma an b'a ɲini aw yɛrɛw kana fara an kan an ka baara kɛ n'o ye danaya da Dr Choguel Kokala Mayiga ale kan
aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ depuis président de la transition bɔra Gana ka na ka daminɛ o don na ka na bila bi la bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ n'i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko jɔnjɔn n'u ye Mali jɔnjɔn ye a yangalen don diɲɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ bonya ka daminɛ o don na ka na bila bi la o sɔrɔla mun fɛ parce que anw y'a faamu k'a fɔ jamana in tɛ kɛ foyi ye i bɛ kariya soit i tɛ kariya ni kariyala i ni jamanadenw bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ma kariya i ni jamanadenw tɛ ɲɔgɔn fɛ donc ninnu b'o kariya minɛ de kɔnɔ bi min kɛra 2012 bɛɛ b'a dɔn bi kunnafoni ka di dɔrɔn k'a fɔ jugu kun bɔra yan fɛ yen o b'a sɔrɔ armée ye disposition ta mais min kɛra 2012 ɲininiw kɛra sira bɛɛ kan pour que dɛmɛ bɛ se ka na a ma sɔrɔ mais bi est-ce que o bɛ se ka kɛ Mali la bi non non donc ni kɛnɛ in salon an ye salon ta kɛ Kati an se kɛra fɛn minnu ye sɔrɔsi minnu n'u u dɛɲɛna u da diɲɛ bɛɛ ɲɛna ka nin kɛwale k'u la k'a ŋaniya k'a fɔ jamanadenw fɔlɔ de kan ka ninnu furumusow u denw k'a yira k'a fɔ u tora fasoko la u tor'u kungo de la k'u bolola fɛn k'a tila u n'u denbayaw an'u musow o ni ɲɔgɔn cɛ Fizi ye o de laɲini an b'a faamu ten de ni anw minnu ye société civile ye anw minnu ko an bɛ armée kɔ u ka denbayaw kɔfɛ an de kan k'u entretenir ka hakili t'u la k'u encourager u segintɔ ka na sɔrɔ u ka denbaya minɛna ka ɲa a bɛ ni kura d'u ma donc anw fɛ anw ka jamana in jamanaba don anw ka jamana ye jamana barikama ye tiɲɛ don a ka kan kuma dɔw la an b'a fɔ an ka kan yɛrɛ ta ye an ka kan yɛrɛ ta ye kuma o kuma n'i b'o fɔ o yɛrɛ ta in bɛ wajibiya i yɛrɛ kan fɔlɔ i yɛrɛ e kan ka mun kɛ jamana ye i k'o ɲini k'o dɔn bi kuranɛkalannaw an b'aw fo aw bɛna dugawu min kɛ premier ministre y'a dabɔ a kama de k'a fɔ min kɛra kunun u b'a dɔn u b'a laɲini jamana ka kisi ka tanga ni sira ma cogo sugu bɛɛ la ni jamanadenw ka dɛmɛ ye dɛ maa kelen tɛ se o de la a bɔra ka so bɛɛ b'a dɔn bi kunun o tun bɛ Kati u ma lafiya semaine bɛɛ kɔnɔ mais a y'a kanu a tila ka soli ka bɔ ko nin ye faso ko de ye nin ye armée ka ko de ye a bɛ na yan dugawu ka k'a ɲɛna a ka mɔgɔw ye minnu ko sɔrɔsiw kan ka dɛmɛ so kungo a k'u ye o kuma ka foli bila u la ka dugawu kɛ jamana ye o bɛ wajibiya anw kelen kelenna bɛɛ kan Fizi tɔnden bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka na aw ni message min bɛna segin o de ye nin ye misaliya ye min b'a yira k'a fɔ premier ministre nana misaliya dɔ d'aw ma min b'a yira k'a fɔ fasojɔ wajibiyalen don maliden kelen kelenna bɛɛ kan bi a bɛ segin n'o ci de ye aw ka taa dɛmɛw kuraya tuguni autorités ma ani armée donc bi k'aw fo k'aw barikada k'Ala tanu kisi ani nɛɛma b'a ye dugawu bɛna kɛ Ala k'a minɛ premier ministre Ala ka nana ɲuman ye marraine Ala ka nanu ɲuman ye mɔgɔ o mɔgɔ nana kɛnɛ kan i nana fasoko la Ala k'aw bɛɛ sara merci bien ani baraka an balimaw ntɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna janvier kalo tile 23 san 2023 ko nɛgɛ kaɲa 1 dala gosilen an ka dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Gomosagu n'a bɛ commune rurale de Lesangu Bankasi mara la ko nin dugu in de fɛlɛla banbagaci marifatigiw fɛ ka maaw ja wuli u ye mugu fɔlɔw kɛ hali n'i ye nin yɔrɔ kofɔlen lajɛ san tɛmɛnen a bɛ san 1 bɔ bi nin kɛwale jugu in de tun kɛra nin banbagaci marifatigiw fɛ ko wa ko janvier kalo tile 23 tɛmɛnen ko ninnu seginna ka na nin banbagaciya wale kelen de nɔbɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na ko an ka jamanaden minnu sigilen bɛ Gomosagu ninnu ye jamana donsow
kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana donso minnu sigilen do ka jamanadenw yɔrɔw ni latanga yɔrɔ la yɔrɔ min ni jamana lakanabaaw tɛ yen donsow yɛrɛw ka yɛrɛmarakulu n'an ko ma ko Dana Amasagu ko wele bilalew ma waati min na Dana Amasagu maaw kɔni nana ka na nin jugu ninnu gɛn ka bɔ Gomosagu ko waati jan de kɛra mugu fɔlɔ na kɛlɛw kɛra muguw cira wa maa caman de banara ko banbagaci marifatigiw hali u ka maa minnu banara k'u ye olu bɛɛ de sɛnsɛn ka taa n'u ye ko donsow caman ka bɔ Dana Amasagu ka kɛlɛkɛkulu la hali ni a y'a sɔrɔ u ka kɛlɛkɛkulu in sigira ka se k'u yɛrɛw tanga banbagaci marifatigiw man tɔɔrɔ ma ko n'i y'a ye Gomosagu kisira kunnafoni sɛbɛn Mali Tribune y'a jira k'a fɔ nin kɛra ni Dana Amasagu ka magwɛn de ko kɛlɛ min kɛra nin yɔrɔ la k'a bɛ i n'a fɔ san o san nin kɛlɛ ɲɔgɔn de bɛ kɛ siɲɛ kelen banbagaci marifatigi minnu tun nana Gomosagu an ko minnu ma ko diinɛ karagolɛn tigilamaw k'u nana k'u bɛna u ka sariyaw de bila maaw kunna hali u ka silamɛ taabolow ko ni maa mun t'o kɛ Gomosagu k'u b'o fa walima u b'o sila tunu ka bɔ dugu kɔnɔ ko u ye dugu caman de sɔrɔ u ni dugu minnu tun ye bɛnkanw kɛ ka jira k'a fɔ u tɛ se maaw ma ko Dana Amasagu de kɛra sabu ye ka ninnu gɛn ka bɔ maaw da la walasa Gomosagu yɛrɛ sigibaaw ka se k'u yɛrɛw lasɔrɔ ko Dana Amasagu ye kulu min ni donsow b'a kɔnɔ o donso kulu ɲɛmɔgɔba o tɛ maa wɛrɛ ye malidenw an k'o de ma ko Yusuf Toloba ɲininkalen ko Dana Amasagu ka wulikajɔ ye mun de ye a ko olu kɔni sigira dɔwɛrɛ tɛ ka se ka jugu marifatigiw gɛn ka bɔ maaw ni bɔnɛli la an k'o de ma nansarakan na groupe de résistance ko an ka jamana sɔrɔdasiw n'o ye forces armées maliennes olu nana waati min na nin kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ Dana Amasagu kɔni tun ye ninnu fɛlɛ wa muguciw kɛra wa maaw banara hali Dana Amasagu donsow ka kulu kɔnɔ nka min ye tiɲɛnikɛlaw ye k'u ka maa minnu banara u y'olu sɛnsɛn ka taa n'u ye ko an bɛ don min na bi Mali Tribune y'a jira k'a fɔ Gomosagu sigibaaw yɛrɛw hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana marabolo ɲɛmaw kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka Mali sɔrɔdasiw caman de bila Gomosagu n'o kɛra sɔrɔdasiw ni Dana Amasagu mana fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka dadigi kɛ jugu marifatigiw la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw walasa aw ka se ka Dana Amasagu yɛrɛ ka wulikajɔ n'u ka magwɛn togoya an'u ka laɲiniw dɔn an tun ye ɲininkali lase Yusuf Toloba ma ka kɛɲɛ ni jugu marifatigiw ka wulikajɔw ye u bɛ cɛsiri ni tiɲɛni wale minnu na Mali kɔnɔ ka malidenw bɔnɛ u nin na Yusuf Toloba tun ye ɲɛfɔli k'a la an ka fara ɲɔgɔn kan bi an ka Dana Amasagu ɲɛmɔgɔba ka kɔrɔfɔw lamɛn degun bɛ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko degun bɛ vraiment gɛlɛya bɛ nin gɛlɛya nin bɛ n'a i y'a lajɛ politiki fɛn nana mankan kun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yanni nin kɛlɛ ka na ne yɛrɛ tɛmɛna yen tuma caman mɔgɔw bɛ faga sirada la mɔgɔ minnu b'a kɛ a t'i ye o la an y'a ŋaniya ta an ko sisan bɛnbaliya tɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ kɛ yen o la an yɛrɛ wulila ka se commune mɔgɔw bɛɛ ma an y'a wele vraiment bɛnbaliya min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka o bila kongo min bɛ Mali da la an bɛ se ka o ɲɛɲini vraiment bɛɛ y'a yira k'a fɔ vraiment a jɛra aw ye an ko problème t'a la olu yɛrɛ jɛra vraiment ko a jɛra aw ye kuma bɛ ban waati min na vraiment o kɛlɛ nin n'a kɛlɛ nin kɔni banna vraiment u kun bɛ foro sɛnɛ a to u kun bɛ foro min sɛnɛ vraiment n'a kɛlɛ nin banna n'a foro nin dira u ma ka sɛnɛ ko a ka di u ye ne ko ne y'a mɛn ne yɛrɛ y'a beduku wele beduku ko kɛn don foro nin olu t'a don mais olu de y'a di u ma kɛlɛ nin de kama olu y'a bɔsi ne ko ma ne bɛ min ɲini aw fɛ n'a sigi k'a diya aw k'a to foro nin aw k'a di u ma aw k'a sɛnɛ vraiment u ko a jɛra aw ye Jamsay dugu segi u b'u ka commune kɔnɔ nangaw dugu saba u b'u ka commune kɔnɔ ka fara Kasa yɛrɛ kan u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ y'a kuma ni confier Jamsay ninnu ma u ka kuma ni fɔ ka ban ne kɔni wulila ne nana yan u ko vraiment kuma ni fɔra u bɛnna ko bɛn kɛra ne ko vraiment a diyara n ye ko bɛn kɛra olu yɛrɛ y'a ŋaniya bi u ka kan ka dosow yɛrɛ dɛmɛ u y'a dɛmɛ bɔ an ka kan dɔ kun bɛ u ka commune kɔnɔ u b'a fɔ an ma
u taara ni dɛmɛ ye mɔgɔ yɛrɛ y'a ne wele ka kuma fɔ ne ko vraiment a diyara n ye o kɔfɛ ne y'a mɛn mɔgɔ ninnu minnu ye sawukaw ye u taara dan na olu ko u ma sɔn u ka danni kɛ u y'a ci sama ka na ne yɛrɛ y'a ɲininkali kɛ ne ko ma aw ko a to kuma banna ninnu taara aw ko aw ma sɔn u ka fɛn kɛ ko laada dɔ bɛ yen a ka kan ka kɛ ko u m'a kɛ ne ko laada kan ka kɛ cogo o cogo wagati y'a sɔrɔ u kun tɛ don sugu la sugu la yɛrɛ an fɛ yan n'a sugu bɛ yen dugu ni a sigiyɔrɔ kun bɛ yen bedu ka sigiyɔrɔ yɛrɛ u kun y'a bɛɛ éliminer k'a bɔ yen mais ayiwa ala ni an ka kuma sababu u taara bedu ka ga jɔ ka fɛn bɛɛ kɛ u ko kɛlɛ banna ja kɛlɛ ni ma ban n'u taara dan na ko u ma sɔn u ka danni kɛ ne ko n'aw ma sɔn aw ka danni kɛ aw k'a to yen ne kɔni y'a to tan ne y'a to tan ne continue ni n ka baara fɛ u kɔfɛ don dɔ kɛ dɔ bɛ yen u b'a fɔ madame Tolo a bɛ Bamako a y'an wele a ma ne sɔrɔ a y'a gudiyɛn kelen wele ko mɔgɔ dɔw de bedu ni beda ko u bɛ ɲini ka se ɲɔgɔn ma sabu don dɔ tɛmɛna u kun sera ɲɔgɔn ma fo mɔgɔ 2 banna la dugu kɔnɔ ko dɔgɔnɔw bɛ n ka kuma lamɛn vraiment n ka taa kumaw fɛ ne ko ne y'a mɛn ne wulila ne taara n ma jigi dugu la dɛ ne taara jigi kungo kɔnɔ ne y'a ɔgɔnɔ wele ne ko ɔgɔnɔ ma a ka mɔgɔ ninnu fara ɲɔgɔn kan o la ne nana kumaw fɛ tile 3 ne sigilen bɛ kungo kɔnɔ maasima na ne yɛrɛ y'a madame wele ne ko i ka mɔgɔw ma na mun de y'a kɛ u ma na ja u bɛ labɛn de la sabu n'a dɔgɔnɔw ka kungo fɔra Toloba bɛ na n'a nana an k'a minɛ o de ye u ka hakilina ye o don u natɔ moto dama ani bien armé u nana don beda dugu kɔnɔ u y'a mɔgɔ dɔw faga u y'a yɔrɔ dɔw ga ninnu tuguna ninnu u y'a jeni o bɛɛ la ne ma kuma tuguni ne y'a komini mɔgɔ ninnu wele ne ko ŋaniya jumɛn don ne ko nana aw labɛnni de kama mais aw bɛ ka nin baara ni kɛ ka da fɛn jumɛn kan sisan komi sira de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'a mɔgɔ bɛ tɛmɛ dɔrɔn u bɛ tiri kɛ wala o don ne yɛrɛ wulila yen ne taara don fo beda dugu kɔnɔ ne y'a position ninnu bɛɛ a lajɛ ne nana sigi saw ni beta cɛ mɔgɔ ninnu u y'aw labɛn u nana ne bi yɔrɔ min na u nana kori ne ko jaja ne wele kun ye ne ka janfa de daga o don n ka mɔgɔ ma bana foyi ma kɛ ne kɔni bɔra o y'a sɔrɔ su kora ka ban n'a dugu jɛra an bɛna an labɛn ka ɲininkali kɛ mɔgɔ min ma deli ka marifa ci kan mɛn dugu kɔnɔ n'a marifa bɛ ci ka don wajibi de don mɔgɔw bɛ boli mɔgɔ minnu nana u fa tɛ yen u ba tɛ yen u tɛ hinɛ wala dugu ninnu bolila sabu u hakili la tile kelen ko don u y'u ka yɔrɔw bila ka boli wala jadisi min nana a ka ca ni mɔgɔ 200 ye. An balimaw aw b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ ni février kalo kɔni fori la ka daminɛ marsi kalo avril kalo fo ka se juin ni juillet kalo ma ko ye waati min bɛ funteni kofɔ
ni funteni bɔra ko malidenw tɛ jɔrɔ ni hali ala yɛrɛ kelen bɛ ka nɛɛma min jigi ayi o tɛ maliden jɔrɔ kun ye kunnafoni sɛbɛn o kunnafoni sɛbɛn b'an bolo kɔrɔ bi i n'a fɔ Malijet ale ko malidenw bɛ siran fɛn min ɲɛ o ye an ka jamana kuranso tigilamaw bɛ baara min kɛ n'o ye kurantigɛw ye o gɛlɛya min bɛ malidenw sɔrɔ ko de ye malidenw yɛrɛw hamina ko ni malidenw jɔrɔna ko ye ko ɲɛmɔgɔ kura min sugantira ka bila an ka jamana kuranbonba kunna n'an ko ma ko directeur général de l'énergie du Mali ko kabini funteni waatiw ma se ko ale kɔni y'a ka fasan jira ka jira ka fɔ walasa malidenw ka se ka kisi ɲina funteni mantɔrɔ ma ko fo dabali ni fɛrɛw de ka tigɛ kurantigɛ baaraw ka se ka jɔ Malijet y'a jira ka fɔ kuranbo ɲɛmɔgɔba kura min sugantira ko a bɛ i n'a fɔ laɲini min kɛra malidenw fɛ laɲini ninnu barika ka bon ale yɛrɛ ka miiriya ma ko maa bɛ se ka nin faamu cogo di a sugantili min kɛra ni a y'a sɔrɔ malidenw bɛ nimisi wasa sɔrɔ a ka baara la ko baaraw kan ka jujɔ kabini bide yanni funteni ka bɔ nka ko waati min na sanji bɛ nale Mali kɔnɔ nɛɛmaw dalen don ko Mali kuranbo ɲɛmɔgɔba ko a dɛsɛra ka kurantigɛ bali an ka jamana dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔ ko k'a sɔrɔ ji kunbɛn guloma dɔw dilanna Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko barrage hydroélectrique i n'a fɔ min bɛ Sotiba Marakala Manantali ani Bamakɔ yan hali an ka dugumisɛnw caman ni dugubaw ko ji ko ntanya kɔni tɛ Mali la bi ko ni a y'a sɔrɔ an ka kuranbo ɲɛmɔgɔba ni a bɛ malidenw ka kuma mɛn ko a kan ka cɛsiri ni wulikajɔw kɔni kɛ ka ban ka da kan a tɛ hali panko kelen ni ɲɛwawa bɔ malidenw kɔni bɛna don waati gɛlɛn min kɔnɔ o ye funteni waati de ye nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira k'a fɔ an ka nin ɲɛmɔgɔba min sugantira ka bila énergie du Mali kunna ko a ma labɛn foyi kɛ ka kɛɲɛ ni nin ko in ye ko bamakɔkaw kɔni ɲiningalen olu y'a jira k'a fɔ Bamako bɛ i n'a fɔ kungo kɔnɔna bi ko tile fila tɛ se ka kɛ ni a y'a sɔrɔ kuran ma dɛsɛ sigida dɔw la Bamakɔ yan hali ni kuran dɛsɛ in de bɛ ka kɛ sabu ye ka tiɲɛnikɛlaw jagɛlɛya yɔrɔ caman na bi nka ko waati o waati ni énergie ɲɛmɔgɔba n'a ka baaraw y'a kɛɲɛ k'a bɛ bɔlɔlɔsiraw ani kunnafonidisow de minɛ ka ɲɛfɔli kɛ k'u bɛ baaraw la ko k'a sɔrɔ baaraw tɛ ɲɛdɔn mun bɛ baara la ko ɲɛdɔn de tɛ an ka jamana kuranbo ɲɛmɔgɔba la ko a kɔni tigɛra da o da la an bɛ waati min na i n'a fɔ bi malidenw kɔni bɛ makɔnɔli la funteni waati min setɔ filɛ hali malidenw bɛ sun kalo min na n'an ko a ma ko sunkalo ko waati fana bɛ sɛnsɛnna ka na ko ni a ko tora nin cogo la kunnafoni sɛbɛn tigilamaw kɔni y'a jira k'a fɔ olu ye lasɔmili kɛ ko a dogolen tɛ mɔgɔ si la bi an ka jamana ɲɛmɔgɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ waati latɛmɛ fanga ni donnatɛmɛ fanga tigilamaw ye kasabiba de bɔ ka minɛnw san ka di nin cakɛ bondaso in ma n'an ko a ma ko énergie du Mali nka ko maa minnu b'a ɲɛmɔgɔya la k'a bɛ komi ninnu tɛ maaw ye minnu bɛna malidenw ka laɲiniw sabati a waati la nin kibaruya in fasirila Musa Tarawele de fɛ ka bɔ Malijet la nka walasa aw ka se ka ɲɛdɔn k'a la malidenw tun ye degun ni tɔɲɔw sɔrɔ waati tɛmɛnenw na u tun ye ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔli kumaw de tun lasera anw fɛ an ka dokibaru kɛnɛ kan hakilijigi bolo ma malidenw tun ye damakasi min kɛ ka ɲɛsi kuran yɛrɛ tigɛli funteni waati a ye tɔɲɔ min lase malidenw ma u ye ɲɛfɔli min kɛ o kɔrɔfɔ ninnu filɛ hakilijigin don nin kɛra san 2022 hali n'a jirala k'a fɔ san 2023 ko maa min bɛ kuranbo ɲɛmɔgɔya la hali ni a y'a sɔrɔ jamana kantigiw ye nafoloba de bɔ nka ko baara in dɔnniya t'a la wa baara in ɲɛdɔn t'a la an ka malidenw ka damakasi kan lamɛn bi dokibaru kɛnɛ kan. Bon kurantigɛ ko in ne kɔni ka hakilila mun ye ni kurantigɛ ko in sera ka dabila a ka d'an ye kosɛbɛ puisque sufɛ an bɛ degun kojugu kurantigɛ fɛ sufɛ an tɛ kuran min tigɛ an na tile fɛ kuran min tigɛ an na bon o degun dɔ y'an kan tile fɛ an tɛ lafiya sufɛ an tɛ lafiya bon vraiment ne kɔni b'a ɲini u ka a lajɛ an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na kuran kura an ka kuran sɔrɔ. O kɔni ne ka laɲini ye. Usman Sanogo ne ka baara ye mobile climatiseur dilan ye bi yɛrɛ mun bɛ bi a tiɲɛni min se ne ma bi Ala de b'a dɔn depuis bi 8 heures ni courant tigɛra anw fɛ courant nana 15 heures de courant nana bi 15 heures baara caman bɛ yen an obligé k'u labila ka taga parce que courant tɛ yen vraiment an kɔni an bɛ min ɲini énergie directeur ni ministres fɛ ne jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ courant in se kɔni t'an ɲɛ sa mais u k'a lajɛ Ala yɛrɛ kama u ka courant in to yen an ka se ka an mago ɲɛni sɔrɔ a la an b'u deli o la bi bɛɛ funteni kɔni mana bɔ ka ban dɔrɔn an ni tɔɲɔ de bɛ ɲɔgɔn na tan fo ka taa fɔ ko funteni banna n ka ji wo n ka courant wo an b'a bɛɛ sara an bɛ impôt sara an bɛ taxe sara an se t'a la o an bɛna mun kɛ patron a bɛ tigɛ de an se t'a la o merci beaucoup. bon problème min kɔni bɛ ne bolo ka fɔ
u ɲɛna kurantigɛ bamani la u ka kɛ ala kama u ka jate minɛ quoi u ka hinɛw na n'o tɛ funtɛni min sa an ka mɔgɔkɔrɔba bɛɛ bɛ ka sa walayi an ka mɔgɔkɔrɔba bɛɛ bɛ ka sa dɔwɛrɛ tɛ mɔgɔ dalen i dalen min to so kɔnɔ kuran bɛ tigɛ u mɔgɔ fiɲɛ la i se kuma fɔ mais ni fiɲɛ tɛ yen nɔ ni fiɲɛ dɔ e dalen funtɛni na mun bɛ na kasara tɛ yan vraiment u ka jate minɛ quoi awɔ a bɛ ka tiɲɛni yɛrɛ a y'a dɔn an kunna yɛrɛ de tiɲɛni yɛrɛ bon ala ma an ka mɔgɔkɔrɔba fila tun bɛ yen nɔ u dalen bɛ so kɔnɔ u man kɛnɛ yɛrɛ i se kuma fɔ suko dusɛ cɛ a bɛɛ sara u bɛɛ sara k'a sababu kɛ kurantigɛ ye funtɛni. Ne tɔgɔ Denise. Pardon, je ne parle pas bien Bambara. Oui, vraiment, je voulais savoir pourquoi c'est juste moment de chaleur, il y a plus de coupures que les autres temps. Oui, par exemple, aujourd'hui, ils ont coupé le courant à midi, c'est à 16h ils ont donné. Oui, et ça nous fatigue beaucoup. On a branché nos frigos, ils sont décongelés, tout ça. Et s'ils coupent le courant, des fois ici dans le quartier, s'ils coupent le courant 1 heure de temps, ils redonnent. Après, ils coupent 2 minutes, 3 minutes, ils redonnent. Ça dit, de façon dont ils coupent le courant, ça peut... Oui, c'est insupportable. Ne tɔgɔ Maru Kulubali. Ne b'a kalama yɛrɛ de. Ne b'a kalama. Ne bɛ se ka min fɔ faamaw k'u hakili to an na quoi. N'a fɔra an bɛ maɲumako kɛ ka fɛnw san ka bila an denw ye, u kana kuran lajɛ. Ni kuran tigɛra dɔrɔn f'i ka boli k'i ka appareil bɔ kuran na. N'o jenina fana o sarali ni i yɛrɛ kɔ man girin o tɛ sara. I ye fɛɛrɛ min kɛ ka dɔ in san i b'o fɛɛrɛ kelen de kɛ ka tila ka appareil wɛrɛ ɲini pour que i denw kana taa télé lajɛ la yɔrɔ wɛrɛ kana taa boomerger la yɔrɔ wɛrɛ est ce que o ka ɲi ne ta jenina ne ka télé jenina n ka radio jenina mais se tɛ n ye quoi n'i y'a daminɛ n bɛna sɛgɛn min kɛ an t'a sɔrɔ a sɔrɔ kuma na quoi donc n ye n sen bɔ a ko la quoi awɔ n'a sera ka ci lase président ma tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ diya n ye dɛ a ka hakili to an na dɔrɔn an kɔni mago b'o de la. Bon n'a fɔra ko mɔgɔ tɛ se ka bɔ kɛnɛma i bɛ so kɔnɔ tara bɛ climatisé tɛ mɔgɔ fɛ ka kurantigɛ fana bɛ la ni ma bɔ fana na a ma nɔgɔ dɛ i tɛ se ka sunɔgɔ a bɛ kɔni ka baara la mɔgɔ kan kɔni caman o kɔni k'a lajɛ dɛ sinon a kɛra degun ye mɔgɔ ma dɛ n'o m'a lajɛ kɔni diinɛlatigɛ la fana ni ji ni kuran kɔni ma nɔgɔya a ma ɲi tiɲɛ tiɲɛ na a ma nɔgɔ. Ok merci. Bon tile fila in na n bɔra a kalama. Tile fila in na de bɔra a kalama. Ne kun t'a kalama. Bon vraiment tiɲɛna parce que Mali baara bɛɛ bɛ kɛ kuran de la bon vraiment taabolo min kɔni bɛ yen a kɔni ma ɲi. N b'a fɔ jamanakuntigi a ka fɛɛrɛ kɛ ka changement don ko la kuran bɛ ka tigɛ mɔgɔw bolo bɛ kuran na bon filanan fɛnɛ i b'a fɔ bɛn bon ouvrier de bɛ yen bon caman ka nasɔngɔ bɛ sɔrɔ ka bɛn ni heure de ma parce que u bɛ bololabaara de kɛ bon donc kafetigiw bitigitigiw bɛɛ mago de salen don i y'a fɔ bɛn bon donc n'a fɔra ko nin heure comme ça ko mɔgɔw k'u yɛrɛ ɲini donc a ka gɛlɛn kosɛbɛ quoi bon mɔgɔw bɛ luwanse fɛnɛ la bon fɛn tɛ ka bɔ kalo sara la. A ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛ bon donc normalement karisa kana bɔ normalement kalo sara la normalement a kan ka n'o min ye 1000 ye o kan ka kɛ 5000 ye bon ji ni kuran o kan ka labila bon jamanakuntigi a kan ka dɛmɛ fɛnɛ kɛ ala sago i sago. Bi a ye degun belebele se ne yɛrɛ ma ne ni n ka famille ne ka cɛkɔrɔba man kɛnɛ a bɛ so kɔnɔ ni kuran yɛrɛ tigɛra a la baara de don ne yɛrɛ tilenna bi ka fifa fo wulada in na a yɔrɔ kɔni o degun dan ye dɛ voilà vraiment an tɔɔrɔlen don vraiment an ka laɲini kɔni ye mun ye cɛ san o san u b'a la k'u bɛ précaution de ta nin ko ninnu kama vraiment k'u bɛ mesure ta foyi tɛ ka se ka ɲɛnabɔ san o san an bɛna fɔ san wɛrɛ de ka fisa ni c'est à dire san min bɛ da o kan ye quoi bon an kɔni an ka jateminɛw o de vraiment n'u sera ka yɛlɛma don ko la bon ne kɔni bɛ weleweleda mun s'a ma o ye k'a fɔ vraiment la population souffre énormément c'est-à-dire c'est des mêmes choses, c'est-à-dire qui se répètent. De chaque année, amélioration bon, on voit que c'est-à-dire ça va il y a ma faut être là. Donc une heure donc fini quoi. Au bébé pour quelle là. Ah glace tu ne peux pas. Bon fin quoi, sunti heure sera quoi. Donc on doit nous faire glace ça. Abuka tigi cinéma. Donc on va mon ka table quoi. Fin nous donc ko ko dabla quoi voilà ba kalama fo ka teme ne sago ye menyi jamana ni an ka ci sabaga ka sa balbaga ka balo e be here la e ma fusi za kuran tigɛ wa est ce que kuran ka kan ka tigɛ la a pour ka tigɛri la
Anka ti menum banku na anka ti balo bagaw ka balo sabagaw ka saboli bagaw ko boli menum marana ko lu be heresro o ya fray on ta banalo o de afray ni ne ni ka o de afray parce que moi je suis né le 29 mars 1949 ma del ka ni ñoko ndeguye ma ye amakinyana voilà même be ka fi o de ni foka ni akene bi ate si herelaw parce que herete jamana ino heretalo ay heretalo ebe jombe mo kelen jombe halin bado heretala hachi mo babali kachi amachi kabawa jamana chilendo voilà aywa kambufo mba an balimaw nin ye malidenw ka damakasi kan ye min lasira jamana kɔnɔ salongo an ka jamana minisiri min ni a sigilen bɛ an ka jamana dugujukɔrɔfɛnw a kɛra hali kuranko ye Seydou Lamine Traoré ko ale fana tun ye ɲɛfɔli kɛ gɛlɛyaw la gɛlɛya minnu tɛmɛna san tɛmɛnenw na a ka ɲɛfɔliw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ jamana marabolo ɲɛmaw kɔni ye wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛba de tigɛ walasa kuranko a kana se ka malidenw tɔɔrɔ ɲina san kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka minisiri tun ye ɲɛfɔli min kɛ hali ni a y'a sɔrɔ ko yɔrɔw bɛ Bamako n'a maraw kɔnɔ bi dabe ninnu ye sunɔgɔtu ye ka sɔrɔ hali funteni ma don fɔlɔ nin ye ɲɛbila kumaw ye an ka minisiri ka kɔrɔfɔw lamɛn nin kɛra san tɛmɛnenw na u tun ye cɛsiri ni wulikajɔ minnu kɛ pour que ka aw ka faamuya dɔɔni ni y'a jateminɛ an ye énergie di Mali ta don min na ne nana yan nɔ sera yan don min na o y'a sɔrɔ énergie di Mali juru min tun b'u la sani gasoil sɔngɔw ni u bɛ kuran minnu san manantali ni an bɛ kuran minnu san an kɛrɛfɛ jamanaw fɛ o tun ye 180 milliards de miliyari 180 o de tun juru b'u la u ye sanni feere kɔnɔna la u ye wari min perdi u bɔnɛna wari min na 2019 san 2019 o bɛnna miliyari 39 ma 2020 ta ka ca n'o ye 2020 bɛ fɔ 75 sanfɛla la yɔrɔ o kɔnɔna la mɔgɔ tɛ se k'i sigi k'o lajɛ donc an nalen an ko bon an bɛ se ka jumɛn kɛ sisan nɔ pour que ka EDM bɔ nin dingɛ in kɔnɔ pour que ka EDM bɔ nin dingɛ in kɔnɔ ne ko fila dɔrɔn de don n y'o de instruction di DG ninnu ma a ye ko bɛɛ kɛ pour que énergie bɛ dépense mun kɛ caman ka bɔ o la n'i y'a jateminɛ énergie exonération tun bɛ énergie du Mali bolo ça veut dire quoi ça veut dire que ni énergie du Mali ye taji san droit de douane tɛ sara an dun bɛɛ b'a dɔn ni i bɛna taji san ni droit de douane tɛ sara i bɛ taji litiri kelen a tɛ tɛmɛ 60-70 kan mais ni droit de douane farala ka taa fɔ 100 ni kɔ la mais mɔgɔw tun b'u débrouiller ka toujours ka essence taji san TTC la 100 ni kɔ la parce que mɔgɔ wɛrɛw ka tɔnɔ b'o la o bɛɛ tun bɛ kɛ EDM kɔ kan donc an nana fɔlɔ an ko bon nin taji ko mun filɛ nin taji foyi kana san k'a sɔrɔ a ma kɛ exonéré taji ye o bɛ dɔ bɔ dépense la fɔlɔ o ye mesure fɔlɔ ye mais n tɛna n da don o bɛɛ la parce que an tɛ yan bi o kama an bɛ yan mun kama o ye an kɛlen don ka bolo ko mun boloda pour que kɛnɛmamɔgɔ minnu an ka client minnu ni bandi minnu b'u yɛrɛ kɛ énergie baarakɛbaga ye ka taga yuruguyurugu kɛ ka perte la don EDM kun an bɛ yan o kɛlɛli de ɲɛfɔli la aw ye an bɛ yan o de kama donc an ko ni dɔ bɔra dépense la n'o o kɛra énergie bɛ bɔnɛ wari min na san o san dɔ bɛ b'o la mais pour que halisa énergie bɛ an y'o de fɔ énergie bɛ courant feere mun na o ka dɔgɔ ni a b'a san mun na donc pour que a b'a san mun na o ka dɔgɔya fo an ka se ka courant dilan wari la mun ka dɔgɔn donc pour que k'o kɛ o tɛ taa foyi kɔ fo an ka wari ɲini de jamana kɔnɔ ou bien jamana kɔ kan ka se ka baarakɛminɛnw sɔrɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko énergie minnu bɛ labaara ni tile ou bien minnu bɛ labaara ni fiɲɛ ou bien minnu bɛ labaara n'an ka barajiw an ka fleuve ninnu donc an bɛ wari de ɲini k'olu caman jɔ parce que n'i ye énergie produit ni o fɛn ninnu ye o baarakɛminɛn ninnu ye a prix ka dɔgɔn alors que an ka énergie bi bi in na 100 sigiyɔrɔ o 100 sigiyɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ 70 ɲɔgɔn na o de bɛ produit ni machine groupe ninnu dun taji de bɛ k'olu la taji da ka gɛlɛn donc o ko fila o de fɔra dirigeant ninnu ye k'u k'o de kɛ ka dabali siri mun na caman bɛ bɔ
dépense kɛtaw la ani ka dabali siri mun b'a to an bɛ énergie produit wari mun na dɔ bɛ bɔ o fɛnɛ la bon bi an dalajɛlen don dabali fɔlɔ de la n'o ye ka dɔ bɔ dépense la pour que ka dɔ bɔ dépense la an y'a jateminɛ k'a fɔ ko énergie di Mali bɛ miliyari 7 san o san u bɛ bɔnɛ o de la ka sababu kɛ dɔw bɛ courant suɲɛ dɔw bɛ courant ŋanamu dɔw bɛ compteur kɛ tuma dɔw la a yɛrɛ bɛ kɛ ni mɔgɔw ye minnu ni complicité la ni mɔgɔw ye minnu b'a fɔ k'olu ye énergie baarakɛla ye donc an ko o kɔnɔna la f'an ka wuli ka jɔ kɛ ka o kɛlɛ donc an b'o kɛlɛ cogo di an b'o kɛlɛ ni jumɛn ye an b'an ka clients an bɛ clients bɛɛ ɲini k'u dɔn u bɛ yɔrɔ jumɛn na n'an y'o kɛ fɛn bɛɛ kan an b'a jateminɛ jɔn bɛ mun consommer jɔn bɛ mun consommer est-ce que a bɛ courant mun jeni est-ce que an b'o facture de d'a ma est-ce que an bɛ facture mun d'a ma est-ce que an b'o facture de wari bɛ don an kun donc ni an y'o de dabali tigɛ sisan nɔ mais o kɛli la an tɛ tamakiya dɛ n'an ye mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔ courant suɲɛ la non seulement courant bɛ tigɛ i la mais ni courant tigɛra i la n'i ma kunnaja i tɛ courant sɔrɔ bilen yɛrɛ mais o t'an bali k'a fɔ ko n'i kan ka nɔ minɛ sariya la an ye nɔ minɛ ni mɔgɔ min fana y'i dɛmɛ k'a kɛ an b'o fana nɔ minɛ pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ se ka courant suɲɛ parce que courant suɲɛ mɔgɔw bɛ ɲinɛ mun kɔ e mana courant suɲɛ o de b'a to an bangebaga minnu b'an ka burusi kɔnɔlaw la o de b'olu bali ka courant sɔrɔ parce que o b'a to EDM bɛ ka mun kɛ yan nɔ a tɛ ka se ka bɔ o la n'i bɛ jago la yɔrɔ dɔ la i tɛ ka se ka bɔ yen est-ce que i bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ i tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ f'an k'o de jateminɛ o de la an ko an tɛ se ka kulonkɛ courant suɲɛ ko la tuguni ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a suɲɛ dabali fɛn fɛn bɛ yen an b'o bɛɛ tigɛ pour que o mɔgɔ ninnu u ni mun ka kan sariya la o ka da u ni bere mun ka kan o ka da u kan u kunna mais an tɛ se ka nin kɛlɛ in an kelen tɛ se k'a kɛ an mago bɛ jamana kɔnɔdenw ka dɛmɛ la an mago bɛ aw journalistes ka dɛmɛ la ka jamana kɔnɔ mɔgɔw sensibiliser k'a ɲɛf'u ye k'a fɔ nin baara in a man ɲi donc an b'a ɲini ne ni énergie ɲɛmɔgɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini an balimaw fɛ k'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ nin kɛlɛ mun daminɛtɔ filɛ nin an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ in kɛ u k'an dɛmɛ kɛlɛ in na a ka kɛ ka ɲa o de bɛna to sini ni sinikɛnɛ ma an bɛna se ka taga ni courant in fan bɛɛ an bɛna se ka caman bɔ courant tigɛ la donc o welewelekan o de tun bɛ an fɛ ka se an bangebagaw ma n ye kuma laban ni jumɛn n ye kuma laban ni welewelekan ye ka se énergie baarakɛlaw ma ani an ka clients n ye mun fɔ n ko n'an ma wuli k'an jɔ énergie ko la a bɛ se wagati dɔ ma an b'a fɔ n ko a ko tiɲɛna ka ban solution t'a la donc an ka wuli k'an jɔ n'an wulila k'an jɔ an ka miiri ni wagati o wagati ni a jiginna an kɔnɔ k'a fɔ k'an bɛ fɛn dɔ kɛ mun ni sariya ti bɛn an k'a bila an kunkolo la ni bɛɛ y'a kɛ tan tɔ sini bɛ kɛ cogo di jamana min kɔnɔ jamana kɔnɔden bɛɛ ye fisɔn ye jamana kɔnɔden bɛɛ ye yuruguyurugumɔgɔ ye jamana kɔnɔden bɛɛ ye mɔgɔ paresse ye mɔgɔ minnu salabagatɔ ye o jamana bɛ taa min o jamana tɛ taa fan si. an balimaw n'a fɔra misiri ye ala bato ye diinɛ matarafa yɔrɔ don ala kanu jɔnw ani silamɛya dɛmɛbaw sɔrɔ yɔrɔ o ye misiri de ye k'a bɛ ɲini ka na dɔgɔfurancɛ caman bɔ bi bamako misiriba ko wɔyɔ kumaw de bɛ ka kɛ jigitigɛ kumaw de bɛ senna bi a jira la k'a fɔ maa dɔw wulilen don minnu ye sɔrɔ tigibatigibaw ye ka cɛsiri ni wulikajɔw kɛ ko f'u ka bamako misiriba feere n'a fɔra ka feere k'u bɛ misiriba de kɛ u ka sɔrɔ ɲini sira ye nin ma taa misiriba yɛrɛ baarakɛlaw hali a sɔrɔ bon tigilamaw ka ŋaniyaw kɔ kabini nin ko de kɛlen ko misiriba yɛrɛ bɛ sigilen yɔrɔ min na n'o ye bamako camancɛ ye a kɛra ɲarilakaw ye a kɛra ngolonina bozola bagadaji ko nin sigibaw de wulilen do bi kuma min bɛ senna bamako misiriba a feereli kuma k'u tɛ jɛna ye bi u tɛ jɛna ye sini an balimaw kuma min fɔra a jirala k'a fɔ hali misiriba yɛrɛ ye yɔrɔ minnu di k'a di jagokɛlaw ma u k'a kɛ u ka jagokɛyɔrɔ ye kabini lawale la aw caman b'o joona ni ŋaniya tun taara misiriba ɲɛmaw fɛ ko ni maa minnu tun bɛ baara la o ye Banzumana de ye min fatura bi ko kabini Banzumana fatura da bɛ jagokɛlaw ye misiriba yɔrɔ min bɛ ka taa artisanat sunɔgɔtu ye ninnu tun ye ɲɛfɔli kɛ an ka do kibaru tɛmɛnenw na a bɛ komi an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko kibaruya kura de bɔra Bamakɔ misiriba kunkanko kibaruya la an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali ni a y'a sɔrɔ aw caman bɛ aw si bonw kɔnɔ
aw bɛ ka ɲiningali kɛ mun de bɛ Bamakɔ misiriba la aw ni ne an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka do kibaru kɛnɛ kan an ka seereyaw lamɛn wa nin ye kulu minnu bɛ Bamakɔ misiriba yɛrɛ ka ɲɛta n'a ka ɲɛnamaya sinsili nɔfɛ u ye ganseli kɛ o kɔrɔfɔw filɛ 2017 Bazumana ka contrat kasira le 29 novembre ko ka misiri ka yɔrɔ segin a ma yɔrɔ min n'a jɔlen kun don ka kɔrɔ o yɔrɔ kelen min n'o jɔra mɔgɔ de nana bi k'ale ta y'o ye silamɛw an tɛ sabali ale yɛrɛ bɛ location na yɔrɔ in kɔnɔ a y'a si bɛɛ kɛ location na yɔrɔ in kɔnɔ mais mɔgɔw sigilen u ye contrat dɔ munumunu k'a d'a ma san 29 contrat k'a ka yɔrɔ bénéficier an y'u ɲininka n ko mun bɛ yen ko non ko a bɛna $150 di ko caution ko kalo kalo k'o bɛ bɔ a ka wari la an ko mais mun $150 ko kuma kɛra yan an nana an ko ala ko misiri ko n'a bɔra Bazumana bolo ka ban mun n'a bɛ don mɔgɔ wɛrɛ bolo misiri aw yɛrɛ t'aw ka yɔrɔ ta wa an minnu fila kɛlɛ la an tɛ wari ko la an tɛ foyi la an bɛ ala ko de la wa hali Bazumana kɛlɛ n'i y'a ye an sera a la ala ko de don dɛ sinon foyi tɛ se min b'a ye a donni kama o t'anw ye mais a don ala de y'anw sa la parce que ala ka so an b'o kɛlɛ de la wa hali mɔgɔ min tɛ samaja de ye a tɛ se ala ka so la donc o ko nana kɛ ka contrat ta k'a d'a ma san 29 miliyari kelen k'a ye yɔrɔ jɔ o la yɔrɔ min n'o jɔra ka ban nin bɛ kɛ jamana in de kɔnɔ Mali wa bɛɛ sigilen ɲɛ b'a la a papier bɛɛ bɛ yen yɔrɔ min n'a jɔra ka ban depuis 95 k'o papier ta k'o di mɔgɔ ma k'o y'o jɔ ko miliyari kelen a dɔw taara kuma fɔ Surakabulon na Surakakuntigi ko ni contrat tɛ signé u ye mɔgɔ dɔw ɲini ko Musa Fofana o taara i tɛgɛ nɔ bila la en tant que régisseur k'a ta minɛ k'a dun régisseur kɔrɔ min bɔlen o nana o ye contrat signé par voie juridique misiri gagné min kɛra misiri ka yɔrɔ bɛ ka segin a ma an b'o kɔnɔna min na Segal a nana Natisi bɔ a place la ka na ni Koro Magan ko an ma k'ale tɛ misiri janfa mɔgɔ si ye Koro Magan ye alimami an ka alimami don an t'a dɔgɔya mɔgɔ fɛn fɛn i ka mɔgɔ ba ye i t'a dɔgɔ mais a ye fili kɛ yan wa fili min don fili tɛ dabɔ n ka ma fili don parce que a y'a dabɔ a kama e bɛ se ka taa nin protocole signé cogo di et puis n balimakɛ yɛrɛ bɔra ka min fɔ ni fɛn o fɛn ma ɲi wala o tɛ ɲa u yɛrɛ filila protocole la yɛrɛ wa misiriba statut n'a règlement t'a permettre régisseur yɛrɛ ka misiriba engagé en matière contractuelle conseil d'administration de kan ka misiriba engagé o conseil d'administration ko k'a sigi depuis diɲɛ lawale fo bi a ma sigi parce que n'a sigira olu de bɛ misiriba gestion bɛɛ ta mais jɔn sen b'a kan Segal et le ministre Kone donc an bɛ fɛn min ɲini nous interpellons les autorités ministre Kone nous demandons sa démission ainsi que le Segal ainsi que Koro Magan ye bɛɛ janfa a ye bɛɛ janfa a ye misiri janfa a ye silamɛya janfa ale man ka sɔn ka ye nin na a bɛ yɔrɔ min na sisan a kan ka ala de ɲini a man ka nata mɔgɔ la walayi ale ye alimami de ye n'a ma min sɔrɔ ala ko la a t'o sɔrɔ mɔgɔ ko la mɔgɔninfin kana siran mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ ka diɲɛlatigɛ tɛ mɔgɔ bolo a bɛ ala de bolo o de bɛ ka Mali ko in gɛlɛya walayi mais n'i y'i ka ko ta k'a di ala ma i bɛ ɲɛ sɔrɔ a la jire filɛ an kɔrɔ yan nɔ Musa Dadisi filɛ nin ye fanga ɲɛfɛ fanga bɛ kuma u b'a fɔ a ɲɛna k'i da de ko kuma t'i bolo jɔn bɛ se k'a fɔ en 2009 ko bɛ kɛ bon mɔgɔninfin f'i k'a dɔn ko kow bɛ baara ta de la quoi Blaise ye san 27 kɛ Burukina mɔsiw tɛ se k'u ɲɛ jɔ a ɲɛ la san 27 mais tile kelen wala a tɛ tile kelen bɔ tile tilancɛ u y'a gɛn a kɛ Burukina bi jɔn y'o kɛ ala tɛ yan i bɛ ka fanga kɛra yan nɔ i bɛ ka fanga mɔgɔw n'i y'u ɲininka u tun b'a fɔ non ko fo badabadaw san 20 san 30 a mɔgɔw bɛ min bi nin bɛɛ ye ala ka ko de mɔgɔninfin i bɛ ko la i tile ala ko la n'i y'i tile i ti janfa mais k'a fɔ i bɛ ala ko ani sitanɛ ka ko k'i b'o de ɲagami a tɛ marché walayi foyi t'a to a bɛ marché an bɛ fɛn min na ala ko de don wa an b'a dɔn ala b'an dɛmɛ wa fo ka min kɛ an t'a bila u nana wuli ko ɲɛgɛnko jɔlen filɛ nin ye u taalen bɛ mɔgɔw ka yɔrɔ la kori ni tɔli ye k'u bɛn'o chantier kɛ k'o de kan ka kɛ ka taa mɔgɔw ka yɔrɔ la kori fantanw ka yɔrɔ a la kori la Koro Magan ɲɛna a ɲɛ b'a la mais a ma kuma mais min dɔn jamana in ka di bɛɛ ye dɛ a ka di Asimi ye Asimi i bɛ ka baaraba de kɛ mais ni fantan minnu bɛ ka tɔɲɔ n'u b'a fɔ nin bɛ ka kɛnɛ la n fa dugukolo de kan se tɛ n ye n y'a di ala de ma o de bɛ k'an bila kɔ walayi o de bɛ ka jamana in ko bɛɛ ralentir sinon mɔgɔ ŋaniya ɲumanw jamana in bɛ mɔgɔ min bolo bi a bɛ barika ni duwawu a b'o de bolo sinon n'o tɛ Mali ko tɛ ye ni mɔgɔ tɔɲɔ dabila la sisan walayi an bɛ tɛmɛ Faransi la mais mɔgɔ tɔɲɔ de bɛ ka jamana in segin kɔ an ka kɛ silamɛya fɛ an ka k'an yɛrɛ fɛ an bɛna kuma di yɛrɛwolotɔ mɔgɔw ma komi an kɛra sababu ye k'olu wele ka na yɛrɛwolo debout sur les remparts u ka représentant bɛ yan commune 2 Mamadou Bil Traoré an bɛ kuma d'ale ma
n'ale bɔra an bɛ kuma di commerçant ka représentant ni immeuble président ma olu bɛ kuma an bɛ kuma kuncɛ kɛ an bɛ kuma di mɔgɔ fila ou bien journaliste ni ɲininkali min b'aw bolo a b'o kɛ wagati janfara papier bɛɛ b'an bolo dɛ an tɛ ka kuma ko kuma ka d'an ye dɛ a bɛɛ b'an bolo yan an b'a bɛɛ d'aw ma depuis a daminɛ fo bi a bɛɛ b'an bolo donc ne bɛ bɔ kuma la hakɛto bɛ kuma kan salala Mamadu kuma laban nous demandons la démission du ministre Mamadou Koné Segal Toumani Sangare ainsi que Ibrahima Koromaga ni mɔgɔ saba ka taa ka bɔ affaire religieuse la. aw bɛɛ lajɛlen ni wula an tilenna hɛrɛ la ala ka wula yɛrɛ ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma yanni n ka don kuma kɔnɔla la a ka kan n ka foli lase dugutigilakaw ye ka foli lase turelakaw ye ka foli lase alimami n'a ka jama ka foli lase commerçants ye wa ka foli lase fɛnɛ ka foli lase commune de cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma parce que an ka commune ye commune barikama de an ka commune ye ɲɔgɔn to ko to ɲɔgɔn ta la o commune de don o de y'an se fo yan bi anw ye yɛrɛwolo debout sur les remparts ye n'i y'a ye k'an y'an yɛrɛ sɔrɔ nin ko in kɔnɔ a t'i n'a fɔ ko an nana don ko in kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛ se ko la de o tɛ ne yɛrɛ barokɛyɔrɔ ye misiri kɔnɔla ye n teriw caman ye yankaw ye mais kuma de sera an ma an ko ni kuma sera an ma a ka kan an ka wuli ka jɔ kɛ k'a ɲini k'a dɔn kuma min n'a fɔra an ɲɛna est ce que tiɲɛ don wa walima tiɲɛ tɛ wa an ka se k'an ta bila dɔn a ko la pour que an mana kuma o kuma fɔ a kana kɛ sababu ye ka ko lase an ma mun bɛ se ka kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ nimisa mun na mun ye nin ko in ye an ni alimami sigira an kumana an ka démarche kɔnɔna la an taara tribunal fɛnɛ la maa mun yɛrɛ ye nin ko in jugement kɛ an n'a sigira an n'a kumana an y'a ye k'a fɔ ko fili bɛ ko in kɔnɔ kosɛbɛ tiɲɛ ka di ala ye yɛrɛwolo debout sur les remparts an ye analyse mun kɛ preuve minnu bɛ an bolo k'a daminɛ gɔrɔsi la ka taa bila extrait primitif la ka taa bila ordonnance la ka taa bila juge yɛrɛ appel mun kɛra ni Koromaga ye appel mun kɛ k'a bila ka taa an y'o ye ka tila ka taa bila protocole d'accord la Koromaga ye protocole d'accord mun signé n balimaw aw b'a ye k'a fɔ fili fɛn fɛn bɛ nin ko in kɔnɔna la manque de communication ni manque d'information de don parce que i bɛ dɔ ye kɛnɛ kan a fitinɛlen don ko in na mais a ka ca ala fɛ n'a ye ko in tiɲɛ dɔn walahi a bɛ fara jama kan ka ni kɛlɛ kɛ o ko tiɲɛ ye jumɛn de tiɲɛ ye k'a fɔ ko misiri ani samajare ye ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la o kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la kiiri da jɛra misiriba la k'a ye k'a fɔ ko contrat mun signera le 15 novembre 2018 o contrat kɔnɔla la a fɔra ko ka bureau kelen kɛ o contrat kɔnɔna la a fɔra ko ka magasin 100 ani magasin 40 de kɛ o contrat kɔnɔna la a fɔra ko ka ɲɛgɛn 10 ko k'o de kɛ mais contrat la sisan nɔ i b'a ye k'a fɔ waleya mun kɛra kɛnɛ kan ICO ka constat la a fɔra yan'a ka kɛ contrat kɔnɔna la magasin 100 ni 40 mais ko magasin taar'i yɛrɛ sɔrɔ 205 de la k'a fɔra ko ka ɲɛgɛn 10 mun sen ko ɲɛgɛn 10 ma se ko ɲɛgɛn 6 de senna wa k'a fɔra tuguni ko cuisine tun kana k'a la ko cuisine kɛra a la constat ICO de y'a fɔ wa ko ka tila ka bureau belebeleba k'a la o kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ jugement na a yira k'a fɔ ko majɛgɛnw bɛ ko in kɔnɔna la ko tiɲɛ ka di ala ye samajare contrat in a ma kɛ a kɛcogo la ko wa ko wari mun donna la 999 millions 135 840 francs million 900 million 90 million 9 ani 21 ani dɔrɔmɛ 160 ani dɔrɔmɛ 8 million 1 de b'a jɛ miliyari 1 na anw dun b'a dɔn sariya kɔnɔna la n'i bɛ contrat signé n'a sera ka se hali million 50 la normalement a bɛ sanga sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ a décider n'an b'o wele ko autorité compétente olu da bɛ don a la mais miliyari 1 contrat ka t'o signé ni particulier dɔ ye ka misiriba engagé a la a bɛ ɲininkali kun bɔ o de kama an wulila an ye ko in ɲɛɲini an ye papier sɔrɔ an ye contrat in yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ contrat in régisseur mun y'a kɛ o ye régisseur tɔgɔ contrat la ko Musa Fofana
le 15 novembre 2018 et 15 février 2018 o dina sɔrɔ le 5 février contrat fɔlɔ kɛra o bɛnna $1,400,000 ani $900,000 ko magasin 38 ka kan ka o de jɔ donc contrat fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ko la n'anw bɛ ɲininkali mun kɛ protocole d'accord mun kɛra fili belebeleba de bɛ protocole d'accord kɔnɔna la parce que n'i y'anw ɲininka yɛrɛwolo debout sur les remparts i b'a ye k'a fɔ ko régisseur mun gɛnna a régisseur ma gɛn dɔwɛrɛ kama c'est parce que a ye contrat in attaqué tribunal la. An balimaw parti politique anw fɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko fangaɲinikulu n'i ye Mali fangaɲinikulu bɛɛ lajɛ bi nin fangaɲinikulu in de fɔlɔ la waati min na Général Musa Traoré tun bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la san 22 kalo 7 ani tile damadɔ nka damateliya bolo ma maliden caman y'a jira k'a fɔ Général Musa Traoré ye san 23 de kɛ a ɲininkalen an ka kibaruya laselaw fɛ Général Musa Traoré yɛrɛ yana ka fatu ala ka hinɛ la a y'a jira k'a fɔ o kuma ye nkalon ye hali ni i tɛ ale fɛ ale kɔni ma san 23 kɛ jamana ɲɛmɔgɔya la o Général Musa Traoré a ka fanga in nɔ bɔra ni wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛ minnu ye hali ni a ma taa waati lekɔlidenw yɛrɛw ka magwɛn kɔ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min n'an ko a ma ko Association des élèves et étudiants du Mali ani an ka jamana denw tɔgɔla tɔnw caman de tun bɛ Mali kɔnɔ a waati bɛɛ y'a tuma sinsin bɛɛ y'a de nana ni bɛɛjɛ fanga ye o bɛɛjɛ fanga in kɔnɔna de la fangaɲinikuluw cayara nka waati min na Général Musa Traoré ka fanga in kɔni paruna malidenw ka wulikajɔ kɔfɛ marisi kalo tile 26 o yɛrɛ kɛra don ye anw fɛ Mali kɔnɔ don min n'a bɛ an ka jamana tariku la maaw sara jeliw bɔnna nka ni si ma to malidenw ka Général Musa Traoré to Mali ɲɛmɔgɔya la o Général Musa Traoré in gɛnni min kɛra malidenw yɛrɛw ye sigiba dɔ kɛ an ka jamana ɲɔgɔn kunbɛn bon min bɛ Bamakɔ yan babili filanan in masurunyala an k'o de ma ko Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ san 1991 ani 91 fo ka se san 1992 ma lajɛba min kɛra Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko conférence nationale o conférence nationale de kɛra sabu ye ka hakɛ di malidenw ma u ka tɔn dilan tɔn minnu ni olu bɛ kɛ fangaɲini tɔn ye o tɔn fɔlɔ minnu jujɔna anw fɛ Mali kɔnɔ o dɔ de ye ADEMA PASG hali ni a y'a sɔrɔ ADEMA association Madame Si Kayatuso Ali Noum Diallo n'a tɔw olu de fɔlɔ la u ye kɛlɛ min kɛ ka Musa Traoré ka fanga in parun o fanga in parunen de ADEMA parti politique tɔn nana bange an ka jamana maabaw caman de tɛmɛna ni ADEMA na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw i n'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita min ye jamana mara ale tun ye ADEMA tɔnden ye a fatura bi Soumaïla Cissé fana tun ye ADEMA tɔnden ye hali Musa Mara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ADEMA na ka se maa caman ma minnu da bɛ jamana mara la bi i n'a fɔ Sumailu Bubey Mayiga min fatura a maaw ka ca kosɛbɛ o ADEMA waati o waati ni sankura jɔra u yɛrɛw ka tɔnden minnu bɛ Mali dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔ u bɛ laseli kɛ laseli in tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ baara minnu kɛ san kɔnɔ hali jamana taabolo u yɛrɛw hakilina ye min ye faso jɔli la k'u tun ye kunnafonidilaw wele dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Marimaca ye ko nin kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen bonya tun bɛ ale de bolo ADEMA ka sankura foli kan ka ɲɛsin malidenw ma. Isababullah nyanga bonya soro Isababullah la kira Muhammadu Isababullah nyanga bonya soro Isababullah la kira Muhammadu. An balimaw nin de bɛ dansiri kɛ an ka bi do kibaru la do kibaru min lasira aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal ani an baaraɲɔgɔn rajow minnu tun bɛ k'an lamɛn minnu yɛrɛw tun sɔgɔlen b'an na a nɔgɔnin fɛ an k'o de ma ko synchronisation k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an ye cikan gɛlɛnw sɔrɔ kunun waati min na do kibaru in a bɛ sinsin anw fɛ an tun ye kumabonw caman de ka foli kɛ nka a bɛ komi nin ko in kɛra wɔyɔ ye an welela ka bɔ yɔrɔ caman jakumabon min bɛ do kibaru lase Mali kɔnɔ hali Mali ni Burkina dancɛla kuri olu ye weleli kɛ kunungo ka se an ka soninkedugu kɛrɛsiɲane hali Yelemane mara la ko do kibaru bɛ lase ko waati o waati ni kumabonw bɛ mankutu ko ka olu ka kumabonw fana mankutu cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hadamaden
ko nin b'a kunfɛ ala ta de ye tiɲɛ ye nka an bɛna waati kɛrɛnkɛrɛnnen de ta an ka kibaruya ganselaw bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ kibaruya in lase jamanadenw ma a kɛra mali dugu o dugu kɔnɔ ka laseli kɛ walasa aw ka se ka anw bɔ joona nka an bɛ min fɔ ka gɛlɛya kuma bon bɛ mali kɔnɔ kabini sigiyɔrɔ la i kan k'a dɔn k'a fɔ e ye an ka lasigiden de ye ni a y'a sɔrɔ ko kɛra i ka dugu kɔnɔ a kɛra ɲuman ye o a kɛra juguman ye o ala k'an kisi a ma ni kibaruya don kibaruya min ni ganseli ka kan an bɛ o jɛn di an ka kuma bonw ma u k'an ladɔnniya o kibaruyaw la an k'a lase faso jama ma o de senfɛ rajal ka nɛgɛjuru sira min n'an b'a lase n'an b'a di aw ma a dili kun tɛ dɔwɛrɛ ye aw minnu y'an baaraɲɔgɔnw ye duguba ni dugumisɛnw kɔnɔ kuma dɔ la kibaruyabaw fɛ hali arajo bɛnkuma ka ganseli kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ lase aw ma a n'an baaraɲɔgɔn rajow kibaruyali o ye hakɛ de ye jamana kɔnɔ hakɛ min ni kunnafonidilaw fana n'o ka kan o de y'a to an bɛ nɛgɛjuru sira di aw ma waati o waati aw k'an lasɔrɔ k'an ladɔnniya o nɛgɛjuru sira o de ye 78 69 13 16 a nanzarakanama o ye 78 69 13 16 karamɔgɔ Elaji Jose Traoré n'aw bɛ fɛ k'a lasɔrɔ a ka nɛgɛjuru sira o ye 76 06 60 66 cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko duman banbali mandi nka n dalen don ala k'a fɔ anw sigikun ye aw de ye ni ala ye sini kibaruyaw jiranna aw ni Elaji Jose Traoré bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bilangalama kɛnɛ kan an ka jamana maa hitajalenw maa minnu degunna ka da u yɛrɛw ka lahalaw kan ni u bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye ka foli lase an terilakaw ma Katibugu dugutigiw Konelakaw Kalifu Jakite Alayi Jalo Isaka ni a tɔw fo ka se Mande dugu 25 dugutigiw Mali yɛrɛ dugukolo fɛnsɛ bɛ se yɔrɔ yɔrɔ kuma surunyala an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo aw ni ce aw ka lamɛnli la aw ye danaya min da aw ka kibaruya laselaw kan kibaruya lasela minnu ni baara foyi t'u la ka se ka do kibaru lase aw ma a nɔngɔni fɛ walasa aw ka se ka bɔ kunpanna aw ka jamana kɔnɔ nin de ye anw sigi kun ye an ka jamanadenw kibaruya in bɛ fori nin kan ala ka waati wɛrɛ jiranna